العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balimaw, b'aw bɛɛ lajɛlen fo tafsir al-Quran al-Karim sanfɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, ka kibaruya las'aw ma ka bɔ imam yɔrɔ, an ala sɔnna, bi darisu tɛna kɛ. Bi darisu tɛna kɛ, sababu ye voyage cunnen ye, o bilala an ka karamɔgɔkɛ kan, min ye ka bamuso ye, fari man d'a la. A wulila k'a fari man d'a la, donc a balila ka taa bi. Donc an bɛ Ala deli, Ala ka sira nɔgɔya, Ala ka sira ɲuman ye. Musokɔrɔba, an bɛ Ala deli, Ala ka nɔgɔya k'a ye, Ala k'a k'a ma farijakabɔ ye, Ala k'a k'a ma junubuya fɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka si jan d'u ma. An ka an bamuso kɔrɔba ninnu bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka si jan d'u ma, Ala b'a to k'an n'u ma. Inshallah, o kibaruya de tun bɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah, darisu tɛna kɛ ala bi ni don minnu bɛ bi kɔfɛ ni semaine kɔnɔna, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.